Anasi ka kalanden u b'a fɔ Sabitu Bunani. Nin y'a a yira an na ko Anasi tun bɛ a ka kalanden in fɛ. Li'annahu mulajim lahu mulajima lahu parce que Sabitu Bunani wagati bɛɛ a bɛ Anasi nɔfɛ dɛ. Walihaja najiduhu yarwi anhu kasira. A ko nin de kosɔn an bɛ Sabitu ye a bɛ hadisa caman de mafula ka bɔ Anasi bolo. Parce que a tun b'a nɔfɛ de wagati bɛɛ. Walihaja qala lahu law kuntu mukhbiran ahadan bizalika la akhbartuka. O de y'a to Anasi ko a ma ni n tun bɛ nin gundo fɔ mɔgɔ ye n tun b'a fɔ e ye. Wa haja yadillu Ibn ko nin bɛ dalila yira an na ala muhabbati bayna Anasi wa bayna talamijihi sabiti. Nin b'a yira an na ko Anasi n'a ka kalanden ko ɲɔgɔn kanu tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Wa hakaja a ko a b'o cogo kelen de la ayidan yanbaghi an takuna almawaddatu bayna talamihi wa muallimihim ko a ka kan ɲɔgɔn kanu ka sɔrɔ kalandenw u n'u ka karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ mutabadilatu ɲɔgɔn kanu min ye fan fila ye kalanden ka kɛ a b'a ka karamɔgɔ fɛ a b'a kanu karamɔgɔ ka kɛ i b'i ka kalanden kanu li'annahu lam yakunu bayna talamidi wal muallimi mawaddatu parce que ni kalanden n'a karamɔgɔ ni ɲɔgɔn kanu ma kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fa inna talamida la yaqbalu kullu ma qalahu muallimuhu ni ɲɔgɔn kanu tɛ kalanden n'a ka karamɔgɔ cɛ kalanden t'a ka karamɔgɔ kuma bɛɛ ta n'a t'a ka karamɔgɔ fɛ a t'a ka kuma bɛɛ ta wa kadhalika almuallim a b'o cogo fana da karamɔgɔ in fana la yansatu li ta'limi li ta'limi talamizihi wa la yahtamu bihi kathira a b'o cogo kelen na karamɔgɔ in fana n'a t'a ka kalanden fɛ a fari tɛ foni ka taa ka kalanli ma a tɛ hami n'a ye fana ka caya fa iza saratil mawaddatu bainahum mutabadila mais n'a y'a sɔrɔ ɲɔgɔn kanu bɛ kalanden n'a ka karamɔgɔ cɛ hasala bihaja khairan kathira muslimin ko hɛrɛ caman de bɛ sɔrɔ o la ninnu karamɔgɔ ala y'u dusukun nɔrɔ dɛ i ma hara lajɛ karamɔgɔ filɛ hali saudiya karamɔgɔbaw filɛ a ka kalandenw na i b'a sɔrɔ kelen bɛ yen ou bien fila saba bɛ yen olu de gɛrɛlen b'a la ka tɛmɛ kalandenw tɔw kan hali ni kalandenw tɔw bɛ siran ka ɲininkali min ɲininka a la ou bien u bɛ saamɛ ka ɲininkali min ɲininka a la a ka kalanden kɔrɔba ou bien kanu b'a ni kalanden min ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o bɛ se k'a ɲininka o bɛ se k'a ɲininka ɲininkali in na kalandenw dɔw bɛ o tɛ se k'o sugu ɲininka donc kalanden a n'a ka karamɔgɔw nin fana ye derisu an y'a sɔrɔ hadisa in na ɲɔgɔn kanu ka sɔrɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ na ni hɛrɛ caman de ye a ni ɲɔgɔn cɛ wallahu limuwafiqu ahan an tɛ a jɔ yɛrɛ jɔ yan ou bien ɲininkali ɲininkali dɔ waaw an sera donc ni Anasi ka kalanden u b'a fɔ Sabitu Bunani nin y'a yira an na ko Anasi tun bɛ a ka kalanden in fɛ.